Typhoon officiel. C'est la magie du cinéma africain. Vous pouvez ça. Mariam. Kulubali. Ini ke toko manja deh. Iya, aja. Mariam ne ko. Ni muni ke alala. Kulubali. Ima fui ke alala. Ala nyama ka danfen bela jenina. Maranga kala mani tara bara nyini. Ni tara chokroba inga oro la Basiru. Ne se Basiru feno ni Basiru ki kanto ne ma. Kwa lere kumakudu moko laba mina. Ku nana dura c'est comme aga jama ku dafara ku makudu moko binan de la. Moko binan na sera dura ku ne nana ko. Nye miri ntese ka sigin sote. Ntara wezen dugu fana. Tara wezen dugu do ɲɔgɔn na ka furu nigala ka yiritigɛlaw yala mɔgɔ si man ta. Kulubali. Ne na min f'i ye i y'i se kɛ. Mɔgɔ bɛ yala gɛrisigɛ nɔfɛ nka gɛrisigɛ bɛ Ala de bolo. I y'i se kɛ. Ne yɛrɛ fɛnɛ ne ka feerefɛnmisɛnnin bɛɛ lajɛlen a jago bɛɛ binna. N labanna ka fini nɔgɔko sarala de kɛ. Wagati min na ne tun bɛ jago la. Ayo bolo bari. Mɔgɔ mana wele. N jɔ dɛ. Kulubali ka fura di kuma sera a ma dɛ. I jɔ n'an ka taga o ɲɛnabɔ kɔnɔ fɔlɔ. N tora e kɛrɛfɛ walasa i ka kɛnɛya ka se ka basigi cogo min na furakɛli kɔnɔna ninnu na. O kɛra sababu ye jago bɛɛ lajɛlen tiɲɛna. Kalan min bɛɛ k'i kunna dun ye sabali a bɛna nɔgɔya y'a mɛn n b'i deli yɛrɛ de nin ko ka kɛ nin bannen ta y'a mɛn e y'i se kɛ. I b'a dɔn Mariam. Hali ne ma se ka hali n ka se ka na dɔrɔmɛ hali n ka 20 sɔrɔ dɔrɔmɛ 20 ka n'o d'i ma i ka dumuni dilan. Kulubali. Ne bololankolon de nana. Kulubali ne ye ɲɛ lakɛ o kɛra ne bolo wasaba de. Mariam. Mariam kira di. I fari man di la. N'a sɔrɔ a tɛna kɛ suma ye. Est-ce que n tɛ taa i jɔ n bɛ n boli n bɛ taa fɛngɛ in na foro tu kɔnɔna in na n bɛ taa fura dɔw kari ka na joona y'a mɛn i b'o dɔw Ayi a ka ɲi. Ala bana fɛnɛ ka na sen don an sen na nin wagati in na tuguni koyi. Kulubali. Fo ni yafara ne ma. A bɛ kalo 3 bɔ ne tɛ n togo la. Madame, e bɛ fɛ ka mun fɔ tan? Kalo 3. Awɔ.
Mara e kun tena fo ke la joli. Kulubali la jole mi. Kulubali. Ko mi chugori. Kulubali kalo yera de. Sungalo kalo yera. Kalo ira. Ni ma fili wani. Ni ala ka je sini sungalo sundam ne ko. Ni ma fili. O ko ko abi sika na folo. Ma ni folo. Aya so ngon be ko na siginde no aka. Edu ko ni ma. Ni ngoni sungalo. Ali sa te dum ngela. E Kulubali. Mungera. Ay am Munegera. E ko sungalo ira. Kulubali sungalo yera. Donc sunu tam ne sini. Ni ala ka je. Kulubali. Nama mi famu ya munegera. Na fora ko sun bena dam ne sini. Ah. Ko mo de farale ko mo wasaw. Sungalo musakaw. Kulubali. Kulubali. Ibe namea. Mara ni sigi na mesam probila ko mo fo Imi ku ye jumeni. Kulubali ay wakati joli ke Kongo la. sungalo musakaw. Ada. E ma me folo kuma do la ko safiyen to dayir me be ala bulwa. E to kalama. Mara mo weche. Ngai ba do. Ne dutigi de. Dematigi. Ne chendo an jama machanga en ni frade bi ne ngalo. Sungalo mana donga to nan tu amina sungalo musakaw ke to ri. Name. Ibe namea. Ibana no ganeka kuma ndogoli ni lame. Al na nye ji soro ambo mi. Ya famia. Kulubali be ka nyina fendo. Ay wakati joli ke Kongo la. Sunda bora Kongo munyu ani minogo la munyu kama. Anw me Kongo la wakati jana an woni lo ji soro kami. Sunda bora Kongo de kama. Na de dumuni soro ka ke ni sungalo nana ya ala barika de. Bito mara me ma fam sa. Sungalo flene, sungalo konna la bebe ni sun tigera ambi mogo bi sun tigera fon la be. Kulubali. Alni me Wala ne ma. ka la nyini ko sungalo nga do ka soro do ni bangulo. Alhamdulillah. Ikene mande do ne kene mande do. Ite ala fo ka barika da. Ha? Alni me mangoro flaburu balabala man sun tigo la. E ko to ko di. Ancho. Ramso. Sama ko? Basite. Sama? Nalatan. Alhamdulillah. Do ina sigila do ni. Grabe. Kuri basite. Alhamdulillah basifiti. Amana ko barkada. Wallahi. Mara mere kumeno nga abina fo atara sabata sitan filo. Mago bala abe sona sunna te no. Ay mago be yere la. Kali am Ramso. Ay jugumate. Dama. Aywa dodi. Nala shini lana. Ko sungalo clip kola. Wallahi Ramso iba dun sumolo ko yere ha. Donc kalo ira sake. Kalo yera. Mara mi akuma fonga ni ere bisiga don dola. Ala ka sumalo ya ala ka tima ko nyino no kai. Amina. Ala ka musaka ubeno ya. Amina. Ala ka ngabatu bemne goy. Amina. Sumalo kalo bele bele subado. La go do me. Foni sira wakati do ko sube fene. Oyeche. Ga. Maram ne jorobe ne landela. Ramso. Maki joro be ilawa. Masa go famde ka joro. Maram jorobe ne la regausu. Na foro ko de ka soro sungalo tew. Aw dairi me yere aw to go soro. E sini tabe ka to go di bitabe ka to go ji. Aw ga balu ala mata ji gansa o be soro le problème. Ko sungalo na jo. Maram me na balom na.
Ibna siri bina. Bintu. Ni kuma min fɔ nin ye kuma ba ye dɛ. A bɛ mɔgɔ jɔrɔ ko dɔn. Nka Bintu, i ka da la k'a fɔ ko Ala ye masa min ye yɛlɛma masa don su ko ni dugujɛ cɛ a bɛ se ka kabako kɛ. O cogo kelen na garizigɛ dɔw bɛ yen Ala t'a dayɛlɛ adamaden ye. Fo ko damadɔ bɛ yen olu garizigɛ olu bɛ na. N'i jɔra muso furu kan k'i bɛna muso furu Ala jati kama Ala bɛ garizigɛ dɔ dayɛlɛ i ye. I m'a faamu? Ni sunkalo sera fantakɛ bɛ jɔrɔ a bɛna sun kɛ cogo di? A bɛna musaka bɔ yɔrɔ jumɛn na? Su ko ni dugujɛ cɛ Ala bɛ o garizigɛ dayɛlɛ i ye. O de kama ne yɛrɛ ye natɔla ye sisan n y'a dɔn mɔgɔ tɛ sababu bɔ fan dɔn. Nka an kɔni bɛna min f'i ɲɛna kana jɔrɔ an b'a di Ala ma. E yɛrɛ k'e yɛrɛ Bintu to an kɛrɛfɛ yan i b'a dɔn an kɔni kɔngɔ kɔni tɛna an faga o. A t'aw faga sa Gabi dɔɔni k'aw la i ka o kuma o bɛɛ ye tiɲɛ. Gade Mariam ka bɔ e fɛ yan o de ka di ne Bintu. Ne sɔnna ka Mariam furu sa n'i ko diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn n b'a k'i ye depuis Mariam donna e yɛrɛ Gawusu ka so a kɛra i ko i yɛrɛ kɔni ɲɛ bɛ ne yɛrɛ la o. Kɔngɔ t'anw fɛ yen minɔgɔ t'anw fɛ yen an falen dɔn ni de ko ayi mais depuis a nana i fɛ yen a di bɛɛ de samara a banna pewu tɔ foyi t'a la fiɲɛ mana fili dɔrɔn a bɛ taa kuma b'o sunkalo lama ma sunkalo mana fara o kan di a tɛna kɛ karata buguni i bolo yan. Bintu ni kumana ten a bɛ na k'i b'a fɔ k'i bɛ ka n fɛnɛ dɔgɔya de sa dɛ. Ne m'i dɔgɔya ko Gawusu ne k'o de i ka jɛn ne balimamuso ma i k'a furu sa silamɛya yɛrɛ la kɛlɛko tɛ dɛ kɛlɛko tɛ a furu sa a fɔ i jɛnɛ e de kun bɛ i bɛ furu in na nka e Gawusu t'a la bilen aw ka furu in sa Ala sariya la n ka ɲin balimamuso in n ka lafiya n'i ko diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn ne Bintu ne b'a kɛ e Gawusu sɔn dɔrɔn i k'a furu sa a ka lafiya. Bintu e ma dɔn bana ma ɲi sɛgɛn ma ɲi dɛ. Bintu e kana i ka to ne cɛ tɔ ma denbayatigi ko ne ka muso furu sa ko ne mana min ɲini k'e b'o kɛ ne. Ne ye nkalon de fɔ. Ka d'a kan ne tɛ ka se ka Ala ka balo di. Kana nin bɛɛ da Ala kun dɛ kana nin bɛɛ da Ala kun dɛ e ka tere juguya de o fɛnɛ nɔ b'a la. Bintu ne bɛna min f'i ɲɛna. Depuis ne balimamuso donna e Gawusu fɛ yen ani hɛrɛ ma ɲɔgɔn ye a bɛ diɲɛ jahanama de la. A yɛrɛ de y'o f'i ɲɛna. A ma se k'o fɔ yego ma fɔ ko ban o tɛ e tɛ ne Bintu la hali n'i ye ne i b'a dɔn ko ne bɛ n ja ni ne balimamuso bɛ ne fɛ yen don min na i bɛ taa ta ka bɔ n fɛ yen i y'a ye o ni bi ye kelen ya. Bintu ne kɔni bɛna min f'i ɲɛna i ka kuma latigɛ tɛ nka da la ka fɔ ko furu ye c'est à dire que furu ye don ka di don man di de. N'Ala y'a latigɛ nin wagati in ka gɛlɛya an ma o kɔrɔ tɛ ko an ta tiɲɛna dɛ. Wa ne yɛrɛ kɔni bɛ min ladilikan min d'i ma nin sunkaloba in kɔnɔna la Bintu i bɛ se ka ɲumanya min kɛ an fɛnɛ an bolo ma dɛmɛ. Min ye Mariam furu salen ye da la k'a fɔ ko layidukan o de bɛ ne ni Mariam ni ɲɔgɔn cɛ. An ye layidu de d'a ma furu ye layidu de wa layidu an t'a janfa dɛ ne tɛ bɔ n kumakan kan. Comme i ko ten a ye ma fɔ ko ne Bintu yɛrɛ de la ko ne n'a ɲɔgɔn ma ne ɲɛlen de filɛ i ma na ka n'a f'i ye i ka balimamuso furu sa i k'a bila ka taa ka so ne t'a dɔn. Allah tana Gawusu. Tima. I ka kɛnɛ? Tara se. Somɔgɔw? Tara se la. Alhamdulillah. Ne ko tan Mariam bɛ yan. Bon i ba tun bɛ yan nɔ sisan nɔ nka a bɛ i n'a fɔ oui a bɔra. Awɔ a bɔra. Ala ka hɛrɛ fɔ. Amina yarabi. K'an bɛ o la.